طريقها وسبيلها إلى الجنة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وقدوتنا محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد كافة المستمعين كافة المستمعين الكرام إخوة المشاهدين السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته N balima alisilamɛw masa subhanahu wa ta'ala an b'a tanu ale de ye masa ye masa min ye furuso ɲɛnamaya kɛ muso ka kunnandiya sababuya ye muso valeur t'i la lafiya t'i ye fo a ka taa sɔrɔ i bɛ cɛ dɔ de ka furu la muso mana bonya cogo o cogo a valeur mana furuso o de ye muso ka kunnandiya so ye an balimaw tuma an bɛ masa subhanahu wa ta'ala tanu masa min muso ka lafiya n'a ka kunnandiya a y'a bila furuso kɔnɔna de la cɛ labato furuso in kɔnɔ masa subhanahu wa ta'ala tilala k'o kɛ a ka alijinɛ sɔrɔ sababuya ye An balima an bɛ seereya k'a fɔ o man ɲi a kelen don a ka masaya la ala subhanahu wa ta'ala a kelen don a ka masaya la filanan t'a la ka tila ka seereya A n'a ka sahabaw n'a ka sodugukew ani maa min baara kɛ n'u ka taasira ye fo ka se alikiyama don ma n'o bɔra yen foli bɛ se an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma an y'a yira aw la an balimaw walada min b'an bolo o ye husnu tabauli almar'ati almuslima silamɛ muso a ka cɛ labato cogo ɲuman k'a cɛ labato k'a bonya k'a gasi sigi o tuma la a bɛ se k'o kɛ kɛcogo jumɛn na o tuma la an ka walada fɔlɔ o tɛmɛna filanan de ye nin o tuma la n balimamuso ani n bamuso e min tulo bɛ n kan na nin waati in na nin ladilikan damadɔw ye ka d'i ma a ka ca la n'i ye baara kɛ n'u ye a bɛ se ka kɛ sababuya i ka furuso ka kunnandiya bila a kɔnɔna la i ka furuso ka hakilisigi bila a kɔnɔna la i ka furuso ka ɲɔgɔn kanu bila a kɔnɔ i ka furuso ka hinɛ bila a kɔnɔ ka hinɛ bila a kɔnɔ i ka furuso ka yɛlɛmɛ ka k'i bolo diɲɛ alijinɛ ye ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen ka furusow kɔnɔna la ala k'an bɛɛ ka furuso yɛlɛmɛ ka kɛ diɲɛ alijinɛ ye nka n balimamusow ani an baw aw minnu tulo bɛ an kan na nin waati in na n bɛna bilasiralikan min di aw ma ani ka ladilikan min di aw ma ni n b'a kanu a ka k'an ka duw jɔlan ye ni ala sɔnna a bɛ k'an ka du jɔlan ye kɛlɛ minnu b'an ka duw kɔnɔ furukufuruku minnu b'an ka duw kɔnɔ ɲɔgɔn faamubaliya minnu b'an ka duw kɔnɔ n b'a ɲini nin walada in ka dansigi kɛ a bɛɛ lajɛlen la n'aw sera ka kumakan ninnu ta ka baara kɛ n'u ye k'a k'a kɛcogo la n'ala sɔnna a ma a bɛ du kɔnɔna in ɲɔgɔn faamubaliya caman a b'a yɛlɛmɛ k'a kɛ hɛrɛ ye nka ladilikan in an ka musokɔrɔba dɔ de ye ladilikan in d'an ma dɛ musokɔrɔba in a tɔgɔ ye ko umamata bintul haris nin musokɔrɔba in nin ye musokɔrɔba ye min kɛra kodɔnna ye a kɛra hakilitigi ye ka kɔn silamɛya ɲɛ nin y'a sɔrɔ ala kira yɛrɛ ma ci yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam an balimaw jahiliya tile wagati musokɔrɔba dɔ de tun bɛ yen musokɔrɔba min ni ala y'a da ka hakili d'a ma k'a da ka kodɔn d'a ma k'a da ka faamuyali d'a ma musokɔrɔba in denmuso dɔ tun b'a bolo A ye denmuso in, a y'a lamɔ lamɔcogo ɲuman na, k'a ladon ladoncogo ɲuman na, ka jogow don a la, ka hakili ɲuman don den in na. Den in ka kɔɲɔ don su, musokɔrɔba sɔrɔla ka denmuso in sigi k'a ladi. O tuma na, a ye ladilikan minnu di denmuso in ma, ladilikan 10 ɲɔgɔn na, ladilikan belebeleba 10 ɲɔgɔn na, adamadenya ladabu ni adamadenya jogo ɲumanw la, an bɛn'o de ta ka fɔ e ye sisan. O tuma la, o jogo ɲumanw, musokɔrɔba ye ko a ye fɛn min fɔ a denmuso ye ko a k'i janto a la, n'a taara ka t'o k'a ka furuso kɔnɔ, furuso bɛ k'a ma kunnandiya ye, a bɛ k'a ma lafiya ye, a bɛ k'a ma hakilisigi ye. O tuma la, an balimaw, musokɔrɔba den taara n'o ye taacogo min na, o tuma la, an b'a fɛ e fana k'an lamɛn. N'a sɔrɔla fɛn dɔ bɛ ladilikan ninnu na k'o ye ka tagabolo ye, dɔ fara o kan. Ni dɔ b'a la k'o t'i la, o don i yɛrɛ la. Ni Ala sɔnna a ma, musokɔrɔba den ye kunnandiya sɔrɔ cogo min na, i fana den b'o, e yɛrɛ fana b'o sɔrɔ i ka furuso kɔnɔ. I k'a to i hakili la fana, i fana denmuso t'a don a cɛla la, i ka nin ladilikan in d'a ma, ka d'a kan nin kun y'an ka musokɔrɔbaw ka taabolo de ye o ka kɔrɔ. An balimaw, ka kɔrɔ, an ka musokɔrɔbaw ka taabolo in, ni musomannin bɛ taa cɛla don min su, i y'a faamuya b'a la, a bɛ taga na cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ, olu b'u ka ladilikan di. Musokɔrɔbaw fana, olu b'u ka u ka ladilikanw di. Nka o bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ a yɛrɛ ba y'a sigi ka hakilila ɲumanw d'a ma. I janto i cɛ la, i cɛ minɛ cogo dɔn, i k'a nɛgɛn, i k'a sago kɛ, fɛn o fɛn man d'a ye, i sen bɔ a bɛɛ la, ka kumaw fɔ a ye min b'a ka furuso sabati. O tun y'an ka kow taabolow ye. Ɔ, nka diɲɛ nana yɛlɛmɛ tuma min na k'a k'an bolo tubabuyaw ni nasarayaw ye, o de kɛra sababu ye nin laada ninnu caman benna. Nin ye laada ɲumanw de ye, nin ye laada ɲumanw de ye. An balimaw, adamadenya tɛ wuli a bɛ hɛrɛ la tant que ni ɲɛmɔgɔw bɛ kɔmɔw bilasira, adamadenya bɛ hɛrɛ la. Nka ni bilasirali banna diɲɛ kɔnɔ, adamadenya a hɛrɛ bɛ ban dɛ. Tant que ni fa b'a fɔ a den ma a kɛ tan, ba b'a fɔ a denmuso ma a kɛ tan, ale ye fɛn min ye ɲɛnamaya la, denmuso m'o ye, o tuma na a y'o minnu ye, a b'o lakali denmuso ye, denmuso ka diɲɛlatigɛ lafiya bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min a ka furuso kɔnɔ. Tant que o baaraw bɛ yen, ko bilasiraliba bɛ denmusow la, musokɔrɔba ɲumanw na, musokɔrɔba ŋaniya ɲumanw na, musokɔrɔba hakilitigiw la, musokɔrɔba kodɔnnaw la, n'Ala sɔnna a ma, an ka furusow a bɛ kɛ hɛrɛ ye dɛ. Nka n'o bɔra la k'a kɛ yɛrɛ sago kɛ, min ka di den ye a b'a kɛ, n'a bolila ka na so kɔnɔ, ba yɛrɛ b'i cɛsiri an ka taa, a tɛ kɛ ne yɛrɛ la, n'a kɛra min a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna ye. An balimaw, n'o kɛra dɔrɔn, barika bɛ bɔ furuw la, barika bɛ bɔ denw na, foyi tɛ taa bɔ furuw kɔnɔ k'o bɛ kɛ maa dusu sumana ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. O de la, an balimaw, musokɔrɔba n'o ye Umamata bintul Harisi, a denmuso bɛ taa a cɛla la don min na, an balimaw, k'a ye ladilikan d'a denmuso ma. A ye denmuso in sigi, a ko a ma, a ko n denmuso, a ko n denmuso, n bɛna i ladi. A ko nka n'a y'a sɔrɔla ko ladilikan bɛ to yen, ko mɔgɔ bɛ to yen k'a ti ladi k'a sababuya kɛ a danbe kama ye, k'a sababuya k'a ka jogo ɲumanya kama, ni maa bɛ yen k'a ti ladi k'a sababuya kɛ a ka jogo ɲumanya kama, ne tun t'i ladi dɛ, ka d'a kan e jogo ka ɲi. A ko nka o t'a la, ladilikan bɛɛ mago b'a la, bɛɛ mago b'a la. Hakilitigi jogo ɲuman, o dɛmɛnan don. Maa min ɲinɛna yɛrɛ, o hakili jiginnan don. I kɛra maa sɛbɛ ye o, i b'i ladi. I ma kɛ maa sɛbɛ ye o, i b'i ladi. Hakili b'i la o, i b'i ladi. I ɲinɛnen don, i b'i ladi. Non, n'a y'a sɔrɔla fɛn minnu bɛna f'i ye ladilikan na, n'i hakili b'a la ka kɔrɔ, ɔ, hakili jigin don, i bɛ dɛmɛ, a bɛ dɔ fara i ta kan, a b'i dɛmɛ, i bɛ dɔ fara a kan. Fɛn min bɛ f'i ye ladilikan na, n'a sɔrɔla la e b'a kɛ ka kɔrɔ, o tuma la a b'i dɛmɛ. Ja n bɛ ka nin min kɛ, ja ɲuman don, o tuma la na n ka dɔ fara a kan. Ɔ, n'a sɔrɔla i t'a kɛ yɛrɛ, i ɲinɛ b'a kɔ, o tuma la i hakili bɛ jigin, i b'a fara i ka kɛta kan. O tuma la, a ko a denmuso ma, n'a y'a sɔrɔla ko ladili, adamaden ladili tun bɛ dabila ko ka d'a kan jogo ka ɲi, ne tun t'e ladi, bari n b'a dɔn jogo ɲuman b'i la. Ko nka o tɛ dɛ, ladilikan tɛ dabila ka da o kan. A ko ka d'a kan a mana kɛ cogo o cogo, ladilikan, i k'a dɔn hakilima dɛmɛnan don. Maa min fana ɲinɛnen don, a b'o fana hakili jigin. A ko n denmuso, tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, n'a y'a sɔrɔla ko muso tun bɛ se ka jɛn cɛ kɔ k'a tɛ furu fiyewu, a bɛ to a fa n'a ba ka so. K'a ti furu, a bɛ to a fa n'a ba ka so, ka d'a danbe kan, ka d'a ka jogo ɲumanya kan, ka d'a ka nafolo kan, ani ka d'a fa n'a ba ka sɔrɔ kan. E kun tɛ bɔ n ka so ka taa cɛ ka so koyi. Ka d'a kan nafolo m'i dɛsɛ yan, foyi foyi m'i dɛsɛ so in kɔnɔ. N'a sɔrɔla ko muso ka danbe, o de tun b'a bali furu ma, a fa ka nafolotigiya n'a ba ka nafolotigiya, o de b'a bali furu ma, a ka hɔrɔnya b'a bali furu ma, a ka jogo ɲumanya b'a bali furu ma, k'a bɛ to u ka so, e tun tɛ taa cɛ ka so, e tun bɛ to yan. Ko nka n denmuso, musow dara cɛw kama, cɛw yɛrɛ dara musow kama. Muso mana kɛ musoba ye cogo o cogo, a mana wari sɔrɔ cogo o cogo, a mana kalan cogo o cogo, a mana kɛ faama ye cogo o cogo, jɔyɔrɔba mana d'a ma cogo o cogo, n'a ma furu cɛ ma, a ka valeur ma dafa, a ka musoya ma dafa. Bolo mana sin a ma cogo o cogo, ɲininkali bɛ kɛ kuma a furulen don, ayi, a ma furu. N'o kɛra, o ye dɔ binnen ye ka bɔ a valeur la. O tuma la, musow, a ka hɛrɛ ye furu de. Cɛw dara musow kama, musow fana dara cɛw kama. A ko a ma ko n denmuso, a ko i bangena du min kɔnɔ bi, i bɛn'o du bila bi dɛ. I bangena du min kɔnɔ, k'i lamɔ du min kɔnɔ, i fa n'i ba cɛ la, i fa n'i ba n'i balimaw cɛ la, i bangena du min kɔnɔ, i bɛn'o bila bi. I bɛna taa du kɔnɔ i ma deli du min na. A ko n denmuso, jɛɲɔgɔn minnu kun b'i la diɲɛ kɔnɔ, n'o y'i fa ye, i ba, i kɔrɔ